Ni se yoro jala ite jota wallahi eta yoro jala yele no eta ku ejume sisa eta ku ejume sa eni karamugo be ka kuma ga muna kama Allah afre gole be kala ge febe do ebe se ga kene fere wo fuar de la kuma di wallahi ne ten taife ne tige to mo kama karamugo Allah je wallahi bi parce que ne ba ne je fefe kila juru be sara na wore kama ne tigan taife o kuma te mena ko nyoko nan ki jo ki be ne dala mine kare kono ke tele balma ga muso ne bi ci fo ka ba gude ga billahi e ko de e kana changer e bi satugo la billahi e be sigo sigla no ne pimpine no karamugo kan ni karamugo e ma fa ke pimpine no karamugo ma fa ko ne kata ne ta to la yere du Allah je be kan ni sigi mugo de la jugu sago nu wallahi meta keleke meta labo ni ne ma miri alala ni ne ka huma miri alala ka fa ka fora ko ne na to kana na keleke wallahi ne ko meta e Aisha ni karamugo ni labo sogono ulaje be halu te moluya Klegan fe cheni muso ka tu digi sokono abuta digi mune la sokono wallahi ko wara de ko ba kono me atenya sura Klegana aw fa ko mu nyabi na sura da atenya sura Klegana sokono Klegan dire na ni ne ko ke karamu ko mane to fa mi ya galon tike wallahi ya galon tike on yere masiga kawwa ko fanda Tanisha i danse ko mo dun bash fe tula ko jara awa jara ba sigi naka wala nyaaka nya be madina ko na digila sa ta dala ne ga fenya ne nana ni film ya fini to dala ga ta nan ne awo nyame ni re kamana bere gana puban ye kan wuti fali mana fama kan mu to ba to yala ne be kan mu mine to di sisa akan tout ça kan mu mine na mene bolo note nyana fi ku menare quoi ne ta jugune te ko ne ku men da so su wono ha ne ku ti suno ko ne be shu beke kan mi telephone te molo ko mi wele ne ka woleli dunke beka telephone na ne ta fe e baro ko e buga ne fotugama no ku ye chen san ma so ese na amena anga mo gore kun te ka so ne ku taro ngi misika cliff lage ne ko wa ibado ni muso ni digira ni chela sigi jarila ni tari fasola al ni ko kibe shu kelen shi hygiene ne de be kai chela sigi kadi de yame meta du gono na yame ne na bia me boro ba yana yoro o jens na famana to allo Ajaratu ebswa mena sisa ibado ne dusuka silene do Ajaratu wallahi nina ko dusuka site fly kele meneka ibado so make be kanega bara fefe nga teka nya wallahi shisa na ma changer le no akle na fa be kanega war mine ka dune ne be dusuka sile la soko ne anno do de be ka fara ko ka fo ite ka bwala awo ni be so mena sisa awo kan be la doni nala sonna wa ujan awo kan dola ni re nyine ne sigine ku de sufi ka wardi papa ma waga tana ka tadi sufi ma shengle parce que ya kuma fone ka mago bala ngai ko me ko ka wina bulafi nana na bulafi ma da ma shengle parce que war ko ma ibe so ma do wasore ne ma nyogo fu mbramso kan bebe kan fuite eni ga muso kuma la yan fe wallahi de ne re nana ne re kamana be gana abiga tugo kan ne ko korom na kan go jono fu kan yere kan wonte changer so ne ko yago agara tugo di mbramso ko jara wallahi kun kan ne ga tan sin joine nyana fini fuminila me wallahi ne re ma siga tan soro ko ko mo ko ba fam alhamdulillah wa ko man chante ala ga furun shibe ku kambe ku funu fonyo kage furu tutu ala ga sen bulu bala ko ya nure ma photo foita telephone me mulo Aisha nagara yin telephone de kuma siga ta wa envoyer mram su telephone ko libaro ne tulu few wane wechi ne tulu fe parce que mo gote photo ere mai wechi olla nya fi to be mo nge photo la tan de wa to yes ma kana igana kuma yere ke nip na fore ko bai ay fari makui
ne tra nyokuri ka deli ya farima kiga to ya na ija kuma na ija to yi dina ne akoni ya farima dina be ki pere akoni jare ai désert de dema ai désert de dema ma hadna 3h dina ma mu me saka ne labon dingo na dina o pigin pelude itari dala chenti wa dina ni mone dogali dabla bi fo de me fara danga de fege flane ne de wala fe de ne wolo ah ai ni jone ma ko na ija ko kana kuma ke e ka ngo fone ma adina dina e ka ngo fone ma ntaka tola fle dugu kono kana ni se Aisha ka dala bi fo de me fara danga de wolole o fe me joko kana dala mne meta dugu kono kana san metaka kana ni boranga dakoro ni nana met sasiri kula Aisha ma bo kale bora ko yorola Aisha ma bo ko yorola de Aisha tara ko yini ne bora ni ka dakoro akana fura ke nga fiena me ko jugu kila ne yebe fam fo ne da galontike ote ne de galontike la ne de kalabanchi adina dina ne de galontike la ite foshi na bule ite foshi na bemme ne telefon mun sanga dima wallahi ba minela adiga na telefon diga na ke te ifle ne ka chama dune yene ka bari bade du je wolo alni ne wolo ko ne ka chama dune saka ne sara ne ka chama dune na ke te ngon ka fensa do do ibe kuna da do nga telefon ja ne ka chama dune ne be taka na ne ka nga mun ke elake dina na femi ne ba do me taka na ne ala sonama danga di me ne be la me wow ma ere du je wow Ibabe ma bora kuy abora awo nasagi jafana jugo ngata bara emetam nga bara la jamadne baygi nyebe blele ba idaga suno doni sa dogi da ban mateu ata inti sega suno bleu dugu jara ka bo e na mbaliga suno ko nti nga fen chorba kon nan daga suno bara tumbulo sa nasagi ta jafana jugo ngata man no ko yere di wallahi ma yere de quoi ni mama nyi ni baka changer ni amani ne yere fleni iga wol kota sebela madine iga wol kota sebela mo dorone fiena yoro nya fi ngum ta verification e ko fa yoro yafo bashite kambe awo ala ka seginu ni mai mina arabi ne ka tana shafi ni tan sigi ka kono na bura nyage na duro ni ta ya fa de la fe ne ko mun kala ni to ko nyuma yere walle ni a doga de ni a doga yere ni dogal te fle ne madine ne kilingala na ta ya fa de la Allah. Jomia. Tanasha. Ah. Nere. Madina ya. Awo. Somo. Bashpete. Let's now. Yesi. Madina class le me okali kon. Tanasha bashite. Allah kana ke bas. Ne na ya fa de lila. Kana ya fa de li jon fe. Odon wa fura nyongo kuma na ne yidoga ko ju. Ne yidoga yere de wallahi bi ya fa ne ma yere de. Madina ne ra kili kun to la yere. Tanasha. Na manya yere akili soro yere kana o make. Filima jugu. Nti segin kore ka jugu. Na manya ko ke ga tlaka don fene ka manya ga tlaka ni siga ya fa de ne fe. O fene ko do dio. Me ne ba do note. Ya famia. Ninga na digla ninga na fo kila. Ne re ba do mindo. Me ne to fe enyano be ne re ni ala di noche. Nyame kana ya sha fam ajere foi te no ni ya fali no wallahi ala ka ya fam be ma foi kene na madina depuis ne furula ka do duingo na fobi iga doga ma kilegele ma sinema ni kilegele klesen kucha ni nana kene ba donga fomindo ya fam ya foi tila taika chila katele uli ga dimatantia aya kaino so ni pare na wakati sira nyerebe ala jembe mburi ndeburi kala to sukudola kate siku igo mite kado imfama na kate daga sigai depuis ne re fieda fo sisa no mata mate dumani mimbulo amore okay ole kundo tanasha nala sonama ne bitafulu awo kambe ola name ne ba do madina eta inte gansa wallahi ni fenju sheba konte fenju yeke ka de ngoro ngane ba do madina tin ka ere ma fo jiu ka ngune madini pousse kana ne doya so depuis madina ne do na no madina ka doya ma sinima wallahi
mais quand on y musomi n'a ya poussé k'a bila comme n'a ma kɛ a b'a faga da la ne yɛrɛ dun tɛ se ka mun na ka kɔ an la tana Aisha nse la o kuma ne kun taara min ni ale kun taara n terimuso dɔ fɛ depuis ne nana depuis kuma jumɛn ne ɲɛ ma da e kan ne dun nana ni sisan cɛ a bɛ wagati joli bɔ la i tɛ terimuso fɛ yala in dabila e o terimuso yɛrɛ bɔ min ne o terimuso an ɲɔgɔn dɔn ekɔliso la yɛ i tɛ sabali kana n sigilen bolo bɔ n da kɔrɔ la i kulo b'a la ne ti yɛlɛ ba ninnu yɛrɛ fɛ tile kɔrɔ yala yɛrɛ ma ɲi denmisɛnnin ma n k'a b'i fin i fasa i sen kan e t'o kalama aw ka ekɔlimɛtiriw t'o fɛ ɲɛna ko tile ma ɲi denmisɛnnin hakili ma ne yɛrɛ ma deli k'o terimusonin yɛrɛ e nɔfɛ yan fɔlɔ e de bɛ yala yala la olu nɔfɛ ou bien depuis ne taara i bɛ yala yala de la i sen kan n'i ko ko tiɲɛ tɛ n bɛ tila ka Madina wele n bɛ Madina ɲininka n'a y'a sɔrɔ n'a y'a fɔ n ɲɛna k'i depuis ne taara k'i bɛ yala la n b'i lamaloya dɛ i y'a faamuya yala yala ba ninnu man di ne terimuso y'a yira i bɛ jogo kolon sugu bɛɛ ta awɔ ta u bɛ mɔgɔ bolo bɛɛ bɔ i da kɔrɔ tan tɔ de denmisɛnnin ninnu kɔni don o don don dɔ la dɔrɔn u bɛ bali ka na u ta kalama i ta sumalen kan ne yɛrɛ sigilen bɛ ka kɛ cogo dɔ la ne yɛrɛ tɛ ka lafiya n yɛrɛ golo la yɛrɛ n jɔ ne ka wuli ka taa wariko lajɛ fɔlɔ ka ɲɛ Allah kana kɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu la ilaha ne mago sara wari la ilaha Allah kana kɛ wari Aisha mun kɛra Aisha mun kɛra wari buramuso ko wari wa filɛ kunkolo tɛ fɛ ka tiɲɛ wari o ye mun wari Aisha kuma fɛ se ka na jatigɛ buramuso wari wari papa ye Sufi ka wari de di ne ma ko ne k'a bila ko n'a mago sera a ma k'a bɛ n'a minɛ buramuso wari tɛ papa de ye wari de ma k'e k'a bila Sufi ka wari de don Sufi ka wari jɔn de don 70,000 Allahu akibar e b'a dɔn ne karamɔgɔ y'a ta k'a mara e ɲɛ ne de bolo taara wari bila fo n ka armoire yɔrɔ i ja sigi sa e buramuso e taalen kɔɲɔkɛ la e b'a dɔn ɲani k'e n'a y'a ta k'a lakana e kɔfɛ buramuso fo ne sen bɛ ka yɛrɛ i jɔ sa Aisha an ka ɲɔgɔn lamɛn sa buramuso 70,000 e b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ a y'a ta k'a mara e kɔfɛ fɛn ka n'a sɔrɔ papa tɛ sɔn papa de bolo ye wari di ne ma ko n k'a mara papa tɛ se k'o ta ne ko e ka wari bɛ se ka ta cogo di mɔgɔ si tɛ don e ka so nin kɔnɔ ni karamɔgɔ ni ne la tɛ fo ka diɲɛ wuli karamɔgɔ tɛ suyɛni kɛ la bɛ mun kɛ 70,000 la la yɛrɛ bolo tɛ ne ka armoire a t'a sɔrɔ a ka taa lajɛ ka ɲɛ fɔlɔ buramuso o tɛ se ka kɛ 70,000 o bɛ se ka tunun so kɔnɔ cogo di e ko k'e y'a bila fan jumɛn sanfɛ yan sanfɛ yɔrɔ jumɛn yan armoire sanfɛ yan awɔ wari ti yan tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra baara ye buramuso ne bɛ e hakili jaka bɔ e m'a bila yɔrɔ wɛrɛ la ne m'a bila yɔrɔ wɛrɛ ne bolo de y'a bila yan nɔ buramuso Allahu akibar wari tɛ i hakili sigi sa a bɛ se ka kɛ karamɔgɔ y'a mara i kɔfɛ sani karamɔgɔ nana i b'a dɔn i b'a kɛ cogo min i b'i bila a da kɔrɔ mɛ kana yira a la k'a fɔ ko wari tunna dɛ i b'i bila a da kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a y'a ye n'a y'a ta k'a mara o la i b'a dɔn o la kana n'i kɔnɔla fili o la yɛrɛ suyɛni tɛ kɛ so nin kɔnɔ yan 70,000 jɔn b'o ta Ala kana kɛ koyi 70,000 n'a bolo tɛ armoire sɔrɔ karamɔgɔ tɛ n'a suyɛ ne kɔni tɛ o i hakilina tigɛ ni karamɔgɔ nana an bɛ ɲininkali kɛ Ala kana kɛ koyi sigi sa mɔgɔ si tɛ 70,000 suyɛ nin kɔnɔ ni karamɔgɔ nana an bɛ ɲininkali kɛ i b'a ɲininka mɛ i kana ɲininka k'a fɔ ko wari suyɛnna dɛ i b'a ɲininka ni fɛɛrɛ de n'a sɔrɔ n'a ye n'a ma ye o la an kan ka min kɛ an b'a dɔn wari in ditɔla ne ma papa ma hɛrɛ kuma da ne kan Aisha wari in minɛ k'a mara ka ɲa ne de bolo taara n ka fini armoire sanfɛla la k'a kɔrɔta fo bɛɛ la a ma yɛlɛ sisan sanfɛla la wari tɛ yen e m'a bila yɔrɔ si a enveloppe ma Allahu akibar an ni karamɔgɔ nana an b'a ɲininka Mon père. Entier. Pardon. Voilà. S'il te plaît, monsieur le commissaire. Ah, ok. Par bâche. Bâche fouille. Ah, donc elle a tout dit. Amaga jugumay. Mais enquête da wa sikila la no. Kelengena la ay bandi do ko la mais awa sikila ko na an ka recherche ko uluka.
Ah non, le fois passé en bola non donc do am bla ta pisila ngolon kan ko yirmajo fan fero no ka ube no aduna ta bola ta an bedo no kona o ko fan recherche ga aduna ka foko o galoin donc an sigena kana donc comme ne nyambi la donc bolno chokoroba nyana ma ba fe donc kerengere ala amaga dabo aga lakana de kama donc san ga foko bandi ba no chano drogu ferla odedo bon absaka oba ko la donc ube wisigida yoro mina donc amisika abisika on deme anga barla chugumina o kum konna na mafika nyingal tingwela an ko galala ka sin niveau mo gami am bla ta pisila ngolon sa fa absaka o somo bala dimisenu bisika yala walma o jenyo ko bisika yala na nyokono chaman kama donc am mo be ago demena même mo shi kula do ano o be mi wala ko dinaski wa wole tantondi ah non ne te dinaski to ko done o de wa nyamaya o baga fo chugumina o erade ko ni era kungolo erade ne ko nse ga mi fa we ago nyini yoro ke stu la mambalwe e barta demden ne so lan yo nerbe baraka chantier la ma be ameta barayro la na tara so demsenu amta so demsenu me fenge secret mini fona amo na yoro ke lentere ameta so la bambali fefe kono su bambali fefe kono am tu so no tento o kama ne be mi fo la ha aka yoro la jesi da su bambalu de ago nyini yoro nyene ma yere ke ye ko ne fa inti ga la kana inshallah amina ko blessing kan 600 nga ikibu bela jena wole sisa ko informer wa ansoro ya amina recherche boli yankan kerengere yala dinaski to kon ni amamine anga bara be bina ke fuye ni abi wati jambo ame recherche la mena yere di ala ga no amina barta ni ngoni hagila nyuma demsenu fle na fro ko le sinye sigi lolu betara ke glomina ni fenge drogo lu bega ko amno anga du glan dursi aglan chokor ka sama demsen maglan no abo barala ala ka bolo me barala ala ka fa sa amina rabbi ala ka do mine vraiment ambi fo wallahi inti ga la dilikana ala ka sini nyimai vraiment amina jogari shege ya inshallah amina ngam ko kono no nana ala sona ma amita aywa na politique to mi fo dinaski dina ni nega madina to bolino de ni na nyina ka photo nyingali kala ijota ngata madina nyinga dala kan Alula nse wa anche mo sengana no me fola ka dese wale ngum chien ko nana de objogori oh la la no akira sengena bi na foro ko mo no no waji idansi yengo ifara oh la la non non a bichanté no bi mo sengana re wallahi sige na foro ko suno ko men na ka foroga amano ko ay so belebele ko ba de défi bi sige na se singa ni re ko fama ni sin ko bol masa papa ne ba iyere hera do gon hera do e boran fama na ne tara ka ta kile joli ke village la cliff la doro ayi al cliff lo e femba e goy mo woni je mo gosi be ko badi ibe te daga ni sigi te daga ko te kuro be gan koro fuite no e kon no ten ke ka ko ba mais ne ko enye ko ina esige ga jate mina ni mo nyete la Aisha ne bitinga ko gen kun fe goy mo ti anu kan bora wo shiti anu ngi ga wakati ni wona sera ka ba yoro awo jani goy be bora ke nye yelle ni ga na madiam normal ta ala ko be ala danga madi tiga di sujata ba ala na la ku aye ay kan adigi do mtanda ka suno folo suno ani wula ma ko ke ashita la kete wow ne wo eni su fe onya na ko war ko ria ifle ka jin ko juguba isigi baro ko na sufi datu wari no fa ko jume ka sufi datu muso nana ha ko fo sufi ga fen glan jona o ya soro jati sufi bu afone ko ka tan wari amena eni fona kila ka fofo nyongo e kila ka ta cliff la voyage mi o de kun yere to be juga je o ya soro sufi mo bari kuma warina ali shini sufi ba kuma la
ibara mani ko gacu amna kega warin te ga din yarma ngamara ulana na ni mata na doro shin sora jona fa mita dinga chema ya fami Aisha akira tuguri Ai foi. oh kega warta ga yama mita kuma yin fa na samta madina fe Aw. Allah kana ke koy. Ni ko bagan kuma jatimina bai daga fo ba mata. C'est ça. Attends. Dinaski. Ha? Madina. Ba. Bon. Ba nana. Et toi le Dinaski a? Ba ko mu. Nto ko mu. Dinaski mu. Aw tene to koy. O te to koy? Oye quartier jumay. Quartier tere, ite kalabanti adabla. Ay ba woni quartier to kodi. Dinaksi o tene to koy. Quartier to kodo. Ebe wole kare kono to Madina. Dina. Akisma ro wono. Dina gansa. Madina. Ni dum Dinaski sa alamle. Iba ana bolo nudu sa. Ore akana ne gona kebe ga ne wuli Dina la. Iba do ko deni do be doro ku fere la sigida na sisa. O to de Dinaski ni. Ku wa wole kare kono ko Dinaski. Madina ebe doro ku fere la. Ba ne drogu fere Allah kan kiso ma billahi ba ne be ga gela do nga kata na mi drogu fere la Allah kan kiso ma ni no te sale ka so la fa no le ka so be boa Allah bismillah to nyedo ita da fasa jaliala ni bismillah ni ta nyedo ne re nyina no so nga cha nyina ne photo do bubulo aka jan nga shenwere ni na bena ma nyina ne photo babulo afone sakmare sera ne sara ne wasa police mini enquête la tantoa ka kila ka bayre la to nga kila ka kofo bayre nyina esi ndi tane di uma shekela ngani kuma ga shengelo mamsa ngwane photo ira bala no ko ne photo ira fo kale de ni wa ko ban ne pepeu ni mtanga ya fe ma ere bala ma fe beta o ngaya kile ni fe bila mbeta parce que ni ta wori nyini kana di ale ma de ma me jaga du agora be bayre kono abi ba kono abi tanta isha kono abi bere kono njo ni mana na ma kuma ga suno ni manoko ma bi afode kala ku ku wata yini ko yiri majo o na mume ma ga nanga ni kuma ke wallahi Paketo Mburamso nam boy Mburamso bo mungera ayera kaye ate babu Allahu akbar atabu Mburamso ne binan ke to ya funi ne ga ku feta adam ni anten kunya yini ganya wi anga tasono na le ganya atabulu ko ka tale bulu Mburamso ni abaka la magatunna wa ta kala mema fugo ne kan fila da korwa awno fage ngone fila da korwa ko sufi yere mago be warla ku kunna na sufi yere fene datu wari ko kumuro ne ka voyage yere kumuro la Allahu akbar atabulu wa biolon fila ne bo bomi ay Mburamso ne tan kun fere ay amase kun feta kala asero ma be bolo kun fe wa biolon fila be bolo ama ko wa yere bolo awantabulu ne konte ama kula njinga majolini anta sono na leganya wote sega fliye fem mais akli jagabwa Mburamso mo nyanya bosa anta sono na le tugu sega tugu masa Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a un blog pour nous assister. Il y a un info à la famille. Donc, cinéma, allez nous faire ni à la sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au jour follow, on va dans l'épisode 1. J'espère que vous avez fait l'instant. Donc, on va faire faire, ni moro bi moro bana, quand la liganda ma oué qui hagin la ta foyana, et bien vous voulez un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro. Avant vous voulez numéro me faire pour dire bon, un film. Merci beaucoup. Ciao ciao.